Antli ambalmo abalma kedo Amadou Bamia anana bituguni na fo role amake chugumna katuka bo sanga anuwati katuka nyogon kunafonya ka nyogon blasira wala sa misika nogoya ani lafiya ko soro anga nyenamaya kono chugumna. Donc mune mo kura anga chaîne kan ma nyina fe ku abonné ka video like ka cloche de notification kana activer wala sa ni video bila drop sega sur tilia ani nogala chugumna. Donc aba ma nyina fe kana ka partager parce que na partager va tout woro sega sur hali abonné nyente. Donc ameni information mun di nyogom sega ke sababu abina ni do akina yela mali akina ni yela mabayi do kan yana ma ko bede an fay anga na mara ankile na partager fana wala sam ko be sega so ka siga information lita ka wira servina ju. Donc bi amna kuma fenani mi ni amana so chushila ka anga nyana ma ya control. Donc anga njato fenani na koso anga so ka ke anga anga nyana ma control parce que ni fenani ga nyana ma control siga ke bayi ga ma ambe andi ambe film ko mun ke ka to ka no basi wala sa siga bo film ko. Donc a follow odi ni fi anigla ka join parce que ni keri nigla ka join il so bien ko do nigla. Donc il fait siga na ji bayi ga nyana ma ya ko era masigi ni jeni parce que film nigla ni ajariye kasi chugo do na ibina ka fo baby so ka jena tike ko beke wala sa nigla mi sega so anya ye ka fo anya ye ka chaya meka chaya ka fo anga ni mo bo chama mo sara ka sa mo ke ibina ye chama ndo fuli kula ko mo ni mo do ni ai ka sa mo ke siga fin pas de classe jeni sra anga so chushila ke anila tan ara dan chula ala digila be ambela bija digila no no ne hakili sikama ne hakili ipo itabuluka hakili tikila tu hakili makila ya ko mo keta ko do ba kosobe nganja to la kosobe anila ana umene hakili amuke amuda hakel bi kesawu bayi sababu mi na ba to kella chaman bi ma soro nyina ma ko amedio ma jaya ka bo ko aflana odi wari na fulu ni fei cheni chaman ke balma yo chena kasawu ganna fulu sindiyaw chena kasawu ganna fulu tiriyaw chena kasawu ganna fulu turu sara kasawu ganna fulu na fulu atina foka fon na fulu yana mai na fulu kan kadaka na fulu watu ame fencha mansoro nga na fulu amseka sanga murube ma amseka sanga marfa marfa ani muru watu amaya retanga ni fenma ndio nga ni man ngani ajugu ya amene amseka utiliser ka jeni fana kele foka libamu ne angalabi achamu muru ani marfa na donc il fait atina foka fo marama fin wera di moy donc na fulu ka bo chugolo atina foka fo na fulu di moy na fulu anganjija na amu na mene ni hakili parce que ni na fulu la fin de santé et bi bo da manière ko ibi son fin be na fulu kama donc ben femi akanganja mpula koso anga na fulu ni kadaka fen fuiti mi nyana ko na fulu ka ngani ni hakili
nimisa tɛ foyi sɔrɔ a la. Donc adamaden fɛn fɛn bɛ se ka na ni tiɲɛni ni nimisa y'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ka kan an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma. Donc ala ka hakili ɲuman di an ma, nafolo ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ka d'a kan an bɛɛ mago bɛ a la. A sabanan o ye fanga ye. Fanga yɛlɛla adamaden kunkolo fɛ a man ɲi dɛ. A bɛ mɔgɔninfin bila ka miiri i b'a fɔ e bɛ bɛɛ sanfɛ i ka fisa ni bɛɛ ye. Donc fanga n'a b'an bolo waati min na an ka ala deli ala k'a n'a hakili di an ma, ka d'a kan ni ala ye fanga d'i ma a m'a ni hakili d'i ma i bɛna ye k'a fɔ i tɛ ɲuman kɛ. E b'a essayer diɲɛlatigɛ ko o ko n'i donn'o la k'i bɛ fanga in de yira. Fanga dun an k'a bila an kunna k'a fɔ fɛn de don fɛn min mɛnna nka a mɛn o mɛn a bɛ taa dɛ. Fanga mɛn o mɛn a bɛ taa. Farafinna ka fanga bɛ min anw yɛrɛ fɛ yan masakɛ joli joli tɛmɛna bi o si tɛ yen. Donc n'an ye fanga sɔrɔ an k'a dɔn k'a fɔ fanga wagati ko de don. I b'a la wagati min wagati dɔ bɛ na i tɛna kɛ a la. I b'a la wagati min n'a banna i b'o wagati labɛn o wagati de. Ka d'a kan n'i ye fanga kɛ ka mara kɛ e ni mɔgɔ ma tigɛ i la fanga in kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ i bɛ tanu min sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ tɔgɔdiya min sɔrɔ o kɔnɔ fo ka taa min kɛ sa e bɛ to o bonya de kɔnɔ. Donc hali ni fanga tɛ yen an k'an janto a la. Fanga bɛ an na waati min an ka kɛ sabalibaga ye o waati. An ka kɛ mɔgɔ ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka miiri kosɛbɛ ka sɔrɔ ka a kɛ. Parce que fanga ye dunan de a mɛn o mɛn a bɛ taa dɛ. Bamananw ko ten ni ye dunan tenbaraba natɔ ye don dɔ bɛ kɛ i b'a tɔgɔrɔba tatɔ ye. Parce que dunan de don a kun tɛ e bolo wagati la i kunna ka fɔ n'a b'i bolo bi sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ taa fanga. An hakili to la ni fanga nana fanga o kana yɛlɛ an hakili fɛ. An kana to fanga ka an hakili minɛ k'an ka ɲɛnamaya contrôler. Parce que ni fanga y'i ka ɲɛnamaya contrôler a bɛ k'e kɔnɔ ko foyi tɛ fanga de kɔ. A bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ e ka fisa ni bɛɛ ye e bɛ bɛɛ de sanfɛ. O ye miirina ye miirina min n'a tiɲɛni barika ka bon kosɛbɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. O tɛmɛnen kɔ a naaninan o de ye sanga ye. Mɔgɔninfin n'i kɛra mɔgɔ cɛsirilen wagati dɔ bɛ na i bɛ sanga sɔrɔ. Sanga in bɛ na k'a sababu kɛ i ka ko kɛtaw i ka ko fɔtaw. Donc o bɛ se ka kɛ sababu ye wagati dɔ bɛ na a bɛ sanga di. Ni sanga sɔrɔla sanga in an k'a minɛ ni hakili ye. Parce que mɔgɔ min n'a ma sanga minɛ ni hakili toujours a bɛ fusamantiya de bila e kunna. A bɛ k'e kɔnɔ k'a fɔ sanga in badabada fɛn de don badabada dun fɛn tɛ dɛ. Wagati dɔ bɛ na sanga in bɛ taa ka d'a kan a kun tɛ yen wagati dɔw la f'i ka miiri o la. Donc fɛn min kun tɛ yen n'a nana a bɛ i kunna ka fɔ o tatɔ don dɛ. Donc an ka hakili to a la n'an ye sanga sɔrɔ an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ miiri yan'a ka waleyaw kɛ. Donc adamaden ni ala ye hakili d'an ma o de fana kama. Fɛn o fɛn n'i bɛ miiri ka sɔrɔ k'a kɛ donc a ka ca ala fɛ o fɛn n'a ɲuman o de ka ca. Fɛn o fɛn an y'a essayer k'o kɛ ka sɔrɔ an ma miiri nimisa ni gɛlɛya kɔ an tɛ foyi sɔrɔ a la. An ka hakili to la sanga n'a na wagati don an kɔni ka ala deli don. Parce que baara ɲuman ka di bɛɛ ye ka to ka waleyaw kɛ waleya min n'a ka di mɔgɔw ye ni o bɛ se ka sanga se an ma. Ni sanga in nana an k'a minɛ ni hakili ye an k'a dɔn k'a fɔ dunan de don tatɔ bɛ dunan na. Faamako ɲuman ala k'o di an ma. An y'a kanu bi ka bɔ ka nin fɛn naani de fɔ fɛn naani min n'an man ka sɔn cogo si la ka an ka ɲɛnamaya contrôler. Parce que n'a y'an ka ɲɛnamaya contrôler nimisa
ani tiɲɛni kɔ an tɛ foyi sɔrɔ a la donc toujours aw balima